min b'a fɔ k'e da de bɛ politiki ko la yalima e bɛ politiki ko kibaruya awɔ i k'a dɔn e b'o defɔ Boubacar awɔ i k'a dɔn e fana ta a kɛra c'est tout c'est fini a ko transition mɔɔw Boubacar u ye fura tigɛ awɔ i k'a dɔn min ye opposition mɔɔw olu senkɔrɔ dɛ a ko awɔ i k'a dɔn n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ min ye wulikajɔ ni cɛsiriw kɔni kɛra Mali kɔnɔ awɔ i k'a dɔn Mali fantan ni naani bɛɛ parti politique yalima jɛkulu fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ politiki ko kuma fɔ Boubacar nin waati laban ninnu kɔnɔna na u da kana mɔsɔn a kuma na jago tɛ a kuma ka fɔ Boubacar n'u y'a kɔrɔbɔ Boubacar maa m'u fa u y'u yɛrɛ fa Boubacar min ye transition ɲɛmaabaw olu de filɛ ka nin waleya in ta ka awɔ i k'a dɔn a pɛnpɛn ni k'a lase awɔ i k'a dɔn politique maaw ni awɔ i k'a dɔn jɛkulu minnu bɛ yen n'u da bɛ politiki ko la Sidikaba ko a ko article min bɛ yen n'a bɛ article 190 n'a b'o ko fɔ anw ka constitution kura la Boubacar a ka awɔ i k'a dɔn min bɛ yen ni an y'a ta juillet kalo tile 22 san 2023 ale kɔni kuma na Boubacar an ka institution minnu filɛ nin olu de bɛ baara kɛ n'o y'an ka jamana cakɛdabaw ye olu de bɛ baara kɛ ka fɛɛrɛ ni dabaliw bɛɛ lajɛlen kɛ fo waati min na Boubacar min ye awɔ i k'a dɔn baarakɛda kuraw n'o bɛ awɔ i k'a dɔn jamana sira kuraw ko fɔ kalataw kelen kɔ n'olu sigira Boubacar baaraw bɛ kɛ ni o de ye Boubacar n'i ye jateminɛ kɛ o min bɛ constitution na an ka politiki tɔn maa caman bɛ yen minnu ma awɔ i k'a dɔn o tulo sigi yalima k'u hakili sigi ka ɲɛsin nin ma Boubacar nin yɔrɔnin tɛmɛn'u kan u m'a ye o de y'a to Boubacar awɔ i k'a dɔn kɛn bɛ ka wulikajɔ kɛ bi i b'a fɔ ko jɛgɛji bɔn bɛ jakuma tɔn kan Sidikaba ko a ko min ye awɔ i k'a dɔn ninnu filɛ nin ka awɔ i k'a dɔn waleya minnu kɛ Boubacar awɔ i k'a dɔn nin yɔrɔ kofɔlen min filɛ n'an bɔra k'an da don a la Boubacar a b'i n'a fɔ u m'o yɔrɔ ye o de kama u bɛ ka baara dɔw boloda wa baara minnu bɛ yen n'olu bɛ ka boloda Boubacar o tɛ dɔwɛrɛ ye min ye awɔ i k'a dɔn ka jamana bɔ a taabolo kan yalima ka jamana yigiyigi awɔ i k'a dɔn k'a bila sira wɛrɛ fɛ o de siratigɛ la jamana in bɛ taabolo min kɛ i ko bi tariku kɔnɔna na anw bɛ ka sirajan min ta Boubacar n'an y'a kɔrɔbɔ k'an bɛ gɛlɛya wɛrɛ ta ka ɲɛsin jamana ma Boubacar a laban a bɛ kɛ an bɛɛ lajɛlen bolo c'est tout c'est fini a ko o tuma na anw ka transition mɔɔw awɔ i k'a dɔn filɛ ka décision min ta nin ye Boubacar décision in awɔ i k'a dɔn a ta kun bɛ koyi sabu n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ min ye awɔ maa dɔw wulila waati tɛmɛnenw na Boubacar cour constitutionnelle awɔ i k'a dɔn u ser'o olu ma k'a jira u la k'a fɔ olu kɔni ye maaw ye minnu ni fanga tɛ ɲɔgɔn kan fɔ nka olu ye jateminɛ min kɛ o de b'a jira k'a fɔ transition awɔ i k'a dɔn a banna pewu wa n'a ma ɲɛ k'a fɔ transition banna jagoya don awɔ i k'a dɔn fɛɛrɛ ani dabali ka kɛ kalataw bɛ se ka labɛn cogo min fɛɛrɛ ani dabali ka kɛ Boubacar min ye sɔrɔsiw awɔ i k'a dɔn olu bɛ se ka taa ka bɔ yen cogo min u y'o min laɲini Boubacar nin bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ koyi fɛɛrɛ ni dabaliw de don min bɛ se ka to gɛlɛyaw bɛ se ka awɔ i k'a dɔn pɛnpɛn jamana kɔnɔ hali bi jamana kɔnɔdenw bɛ se ka murutili awɔ i k'a dɔn u bɛ se k'o fari da Boubacar o tɛmɛnen kɔ u bɛ ka fɛɛrɛ ani dabali min kɛ labɛn de tun bɛ sabatilen don sunkalo ma a ban ka ban Boubacar awɔ i k'a dɔn a ko bɛ kɛ cogo min na a bɛ lakali ni Ala ka jɛ ye Boubacar awɔ i k'a dɔn sabu gɛlɛya bɛ yen ko transition k'o banna o y'u hakilinata ye ko fana gɛlɛya min bɛ yen n'a bɛ kuranko gɛlɛya n'a b'o ko fɔ ani k'a dɔn min ye awɔ i k'a dɔn hadamadenw yɛrɛ bilama Boubacar awɔ i k'a dɔn i tɛ se ka kuma n'i kumana awɔ i k'a dɔn k'i bɛ cobi a n'a ɲɔgɔnna caman Boubacar awɔ i k'a dɔn o bɛɛ lajɛlen de ye fɛn ye u gɛn bɛ ka min mɔntɔgɔlɔ k'a bɛɛ k'a bɛrɛbɛn k'a bila u kamaw kɔrɔ min bɛ se k'a to don n'a nataw la ni sunkalo banna Boubacar a bɛ kɛ fiɲɛ dɔ bere ye u bolo min ye awɔ i k'a dɔn ka se ka awɔ tiɲɛni don Boubacar awɔ i k'a dɔn transition mɔɔw kun n'a ma ɲɛ k'a fɔ nin labɛnw bɛɛ lajɛlen de sabatilen don transition yɛrɛ awɔ i k'a dɔn maaw ye maa minnu b'a kɔnɔ u sɔmi ka jan kosɛbɛ sabu nana ye k'a fɔ nin ɲɔgɔn lajɛ in ni awɔ i k'a dɔn nin ɲɔgɔn bɔ ka don yen Boubacar o de kɛra sababu ye Laji Burama n'o ye Ibrahima Boubacar Keita ye a ka fanga awɔ i k'a dɔn suurula M5 RFP maaw faralen ɲɔgɔn kan ani jamanaden dɔw o kɛra sababu ye fanga in kɔni a kɛra c'est tout c'est fini o de kama ministre min bɛ yen n'a ɲɛsinnen bɛ administration territoriale ma ani décentralisation conseil des ministres kɛnɛ kan Boubacar ale wulila a ye tabali gosi ka hakilina di hakilina in tɛ dɔwɛrɛ koyi Boubacar n bɔra ka min fɔ awɔ i k'a dɔn i ka kilisi ka di Boubacar i da musɔn yɔrɔ i y'o de sɔrɔ o mana parti politigiw k'a fɔ k'u filenkolo cira k'u da kolonci o tɛ koyi parti politigiw bɛ yen jɛkuluw bɛ yen a n'a ɲɔgɔnna caman nka u bɛ ka waleya minnu kɛ an'u bɛ ka baara minnu kɛ politigiw sira fɛ an'u bɛna baara fɛn fɛn boloda Boubacar o bɛɛ de jɔra cagi o jɔli awɔ i k'a dɔn dɔwɛrɛ tɛ koyi an bɛ ka wulikajɔ min kɛ wulikajɔ in tɛ dɔwɛrɛ ye Mali de bɛ ka lajɛ Mali ka ɲɛtaa de bɛ ka lajɛ Boubacar sigikafɔ de labɛnnen don o sigikafɔ ɲɛkɔrɔla la an bɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o ɲɛkɔrɔla la ni aw bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka jɛkuluw sigi k'a fɔ ko awɔ i k'a dɔn aw yɛrɛ bɛna fɛɛrɛ ni dabaliw kɛ Boubacar k'a ko kɛ c'est tout c'est fini o tumana sa n'a ma ɲɛ k'a fɔ aw ni maa minnu bɛ ɲɔgɔn na o fana sɔmi ka jan Boubacar u filɛ ka waleya min kɛ o de ye nin ye Boubacar Sidikaba ko a ko tiɲɛ don jamana marabaaw bɛ dɔnni minɛ i ko bi fasodenw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o b'o de nɔfɛ wa siga tɛ min na k'a fɔ ko kalataw ti kɛ ayi bɛɛ k'o bɔ i kunna koyi kalataw bi kɛ o ye jagoya ye nka
jamana min ye san caman kɛ Boubacar awa i k'a dɔn a firilen don jamana min ye san caman kɛ yɛrɛsagokɛ b'a kɔnɔ jamana min ye san caman kɛ Boubacar maa kelen o bɛ maa ba hi o nin yɔrɔ o b'o manger maa kelen o bɛ projet kuturu ta k'a kunu Boubacar jamana min dala y'o ye Boubacar yalisa ka se ka o jamana dilan a ti ɲɛ cogo si la fo fɛɛrɛ dɔw bɛ awa i k'a dɔn olu ka kɛ o kumana sa min ye awa i k'a dɔn parti politique maa minnu filɛ nin ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ décision min filɛ nin ye n'a bɔra gouvernement da nin cogo in na Boubacar a ti bɛn bi a ti bɛn sini o de y'a to awa i k'a dɔn jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan o kɛn bɛ ka weleda kɛ ka ɲɛsin fan bɛɛ lajɛlen ma ko nin waleya min filɛ nin ko a ti bɛn bi a ti bɛn sini nka tɔn politique tɔn dɔw bɛ yen olu kɔni ye wulikajɔ kɛ i n'a fɔ awa i k'a dɔn demain c'est aujourd'hui Boubacar o n'a ɲɔgɔnna caman olu kɔni ko ayi ko nin waleya min filɛ nin ka kɛ olu b'u siyɛlɛ a nɔfɛ wa a baara ɲɛna a bɛnna kosɛbɛ fɛɛrɛ wɛrɛw ka tigɛ min bɛ se k'a to hali bi jamana kɔnɔdenw bɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ min bɛ se k'a to sigikafɔw bi kɛ bɛn ani keleya kɔnɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ ko sugu dɔw ye a bɛ don min na i ko bi Boubacar maa o maa min bɛ yen n'i bɛ fɛ ka kɛ candidat ye i mana n'a bɔra Segu mara kɔnɔ n'i bɔra Segu da fɛ a ka gɛlɛn i ka taa awa i ka don dugu wɛrɛw la k'i bɛ taa campagne kɛ o n'a ɲɔgɔnna caman de bɛ fan caman fɛ o tuma a ti taa min kɔ fo fɛɛrɛ ni dabaliw de ka kɛ jamana ka basigi jamana min awa i ka dɔn n'a yɛlɛmana a bɛ waati jan bɔ a ka kuraya a ka kɛ anw sago ye a mana kɛ cogo o cogo n'i ye jamana in ta k'a lajɛ ka kow taabolo lajɛ kalataw kɔni a mɛn o mɛn Boubacar a bɛ kɛ o ye jagoya ye nka fo a ka lajɛ refondation ko kuma min n'o fɔra Boubacar o ka waleya baaraw bɛ se ka kɛ a ɲuman na cogo min Masirika b'a ko a ko de siratigɛla min ye awa i k'a dɔn n'i ye jateminɛ kɛ M5 RFP awa i k'a dɔn min bɛ yen n'o bɛ Choguel ka maaw ko fɔ olu kɔni jo kun do koyi ka maaw hakili lajigin k'a jira k'a fɔ min ye CEDEAO ye awa i k'a dɔn maaw bɛ k'u wakilu don o min ma ka CEDEAO bila koyi sabu CEDEAO an n'a ti fili kelen na an ti don da kelen fɛ an ti bɔ da kelen fɛ CEDEAO ka ɲangini awa i k'a dɔn c'est nul et non avenu c'est-à-dire nafa yɛrɛ kisɛ kelen Boubacar o t'a la sabu awa i k'a dɔn anw ko an ti CEDEAO la bi an t'a la sini wa AES kɛn bɛ ka sira min taama ka wulikajɔ ni fɛn minnu boloda k'a bɛna baara minnu kɛ diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen ɲɛ maana bɔnbɛ ka ɲɛsin AES in de ma n'a tora ten ko politikimaa dɔw kana a tiɲɛ k'a lafu k'a lagosi Boubacar alaba a bɛ kɛ gɛlɛyaba ye gɛlɛya min awa i k'a dɔn n'an tɛ se ka an yɛrɛ bɔ a la o kumana sa fɛɛrɛ ani dabali minnu n'olu tigɛra dɔwɛrɛ tɛ koyi ka fura tigɛ bi ka bɔ politikimaaw ni awa i y'a faamuya b'a la opposants ani jɛkulu dɔw a olu senkɔrɔ babu filɛ nin ye Boubacar KTZ n'i y'a ka fasire les rayons o ka bidon bɔli bonya b'a la Marima ka ɲɛma bonya a sɛbɛkɔrɔ jaamen ye Boubacar n'i ma su bɔgɔ ɲɛnamaw tɛ siri ɲɛ siga t'a la Boubacar ne y'o de fɔ koyi ne gɛlɛ min b'anw da la bi Boubacar kabi Ala ye n da ma deli k'a gɛlɛ ɲɔgɔn ye nka n'a fɔra ko jamana in ka basigi ni jamana ka hɛrɛ ani jamana kɔnɔdenw ka hɛrɛ bɛɛ k'i ka hakɛ sɔrɔ bɛɛ k'i niyɔrɔ sɔrɔ n'a bɛ tɛmɛ o de sira fɛ an jɛra n'a ye an b'u kɔ an jɛra n'a ye transition maaw maa tɛ min bɛ se k'a fɔ k'an ni karisa ka di yɛlɛma a ye dɔrɔmɛ d'a ma abada a tɛ yen mais problème ye min ye anw ye min ye maa o maa min bɛ san 40 san 50 kɔnɔ bi i ye min ye waati tɛmɛnenw na fanga caman tɛmɛnen i ɲɛkɔrɔ koyi i ye minnu ye i b'olu dɔn maa minnu ye san 20 san 25 30 ye olu tɛ se ka kuma bɛrɛ fɔ o la dɛ nka Boubacar anw ɲɛ b'a la cogo min n'a bɛ ka taa n'o sira ye an ka dugawu kɛ dɛ awɔ Ala k'a ɲɛ k'a d'a ma mais minnu b'a kunna bi u k'u janto dɛ diɲɛ bɛɛ ɲɛ b'u la bɛɛ bɛ k'u lajɛ ka nin bɛɛ kɛ ka tila ka na tubabu ɲuman na a ka ban en quai de poisson o de ye kuma la yɛlɛma yɔrɔ ye n'o tɛ n'a laban cogo bi ɲɛ ko ɲuman fɛ an bɛ Ala de deli Ala k'a ɲɛ jamana dɔw tɛmɛna nin fɛ o Rwanda génocide min kɛra Rwanda m'a ye maa tun bɛ se k'i sigi n'a ye ko Rwanda bɛ basigi yan maa bɛ se ka sigi n'a ye ko Rwanda bɛ ɲɛ min b'an kɔrɔ farafinna an k'o ta misaliya la maa minnu nana Rwanda kunna waati olu ye justice de bila ɲɛfɛ maa ma lajɛ koyi karisa ye karisa bura ye karisa ye karisa soma ye karisa ye karisa teri ye o ma lajɛ dɛ min lajɛra jamana de lajɛra min ye min kɛ n'a ti bɛn i bɛ ɲangi ni min ye i bɛ ɲangi n'o ye a politikimaa kankɛrɛ dɔw bɛ yen minnu a waati n'i y'u ɲininka u b'a fɔ ko se kun tɛ se ka k'u ma kati jalen sɛgɛsɛgɛliw ni fɛnw kɛra ka kiiri tigɛ ka u nɔ minɛ Boubacar u kɔndanera k'u kɔndane pewu wa k'u da bɔ ko bɛɛ la k'u bɔ hali Rwanda u tɛ yen bilen hali Rwanda nationalité a t'u bolo u tɛ hali Rwanda bilen k'u kɔndane à mort ou bien à vie de fɔ a bɛ fɔ cogo di de u kɔndanera u tɛ taa yɔrɔ si bilen olu ka ko banna nka dɔw bɛ Bamakɔ yan u bolila ka n'u da Bamakɔ yan ka boli ka n'u da tɛ dɛ u bɛ kaso de la génocide Rwanda min kɛra a kasoladen dɔw filɛ nin ye Suba Amadou Toumani Touré ka waati Ala ka hinɛ ministre Marafa Traoré la k'a to justice kunna an taara ne yɛrɛ tun b'a délégation na an taara u lajɛ u bɛ yen wuli ma don
u bɛ condition sugu bɛ u condamné u tɛ se ka taa Rwanda u tɛ se ka bɔ kaso bonda fɛ u tɛ se ka fo ka t'u se u saya ma n'u sara ye don min u bɛ ta ka taa a banna Rwanda ma jɔ wa a jɔra personne n'est indispensable Rwanda bilama ɲɛma ko hali tɛ se ka jisuma mana k'a fili ayiwa bisimila o kumana an bɛ dugawu de kɛ baara de kɛra an bɛ dugawu de kɛ tɛgɛrɛ kɔni bɛ fɔ baaraw ka kɛ politique tɔ min kun ka gɛlɛn k'a fɔ k'u filenkolon cira k'u da kolon ci an bɛ se k'a fɔ ko dɔ kɛra nka suspension ko min kɛra yalisa baaraw dɔw bɛ yen olu bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ jamana ka ɲɛtaa sira fɛ n'an ka hɛrɛ de b'a la Ala k'a lajɛ yarabi bisimila siga t'a la n'o tɛ o ma sɔn dɛ ma sɔn dɛ Malima ka ɲɛma ne bɛ n bolo maa kari ka don ne kɔni sɛbɛn ye sɛbɛn minnu k'a ma ko arc-en-ciel bisimila bɛɛ na n'i jɔra fali la gɛlɛnkala la ɲɛma ji ka doni i t'a sigi a kunna bada siga foyi t'a la waati na ko mun ye ka bolokuru yɛrɛ kɔni ta ka kunnafonidilaw k'u sɛgɛrɛ ɲɛma nka mun ye maison de la presse n'o bɛ kunnafonidilaw ka soba in kofɔ jɛkulu mun bɛ n'an k'a ma ko aki ɲɛma aki kɔni ko an y'a ka kumaw k'a tilen ka a bila a jɔyɔrɔ la sɛbɛnnikɛla ko a ko araba tɛmɛnen an ka jamana kɔnɔ ko a bɛ da tariku la araba tɛmɛnen n'o bɛnna afrikalo tile tan ma san 2024 seli yɛrɛ o dugusajɛ ɲɛma i bɛna ye k'a fɔ ko conseil des ministres balen dɔ kɔni o kɛra conseil des ministres balen kɛnɛ kan a nana ye k'a fɔ ko min ye jamana gouvernement kɔni ye sariya belebele k'o ta koyi i n'a fɔ i bɔlen filɛ k'i da dɔ la n'o bɛ parti politique ani jɛkulu minnu bɛ yen n'u ka baaraw ɲɛsinnen politique baaraw ma u ka baaraw ninnu bɛɛ lajɛlen ka a gulon fɔlɔ ka ko in jateminɛ k'a lajɛ sɛbɛnnikɛla ko hali n'u y'a sɔrɔ o hakilinata in filɛ nin ye a ma diya maa caman ye ɲɛma i bɛna ye k'a fɔ ko o don kelen fana la ko min ye aki ale kɔni ye tabali gosi ka ɲɛsin mun ye kunnafonidilaw ma koyi sɛbɛnnikɛla ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko min ye jamana marabɔ ko kɔni ye nin wulikajɔ k'o kɛ ka ɲɛsin parti politique ma o yɔrɔnin bɛɛ jɛkulu mun bɛ n'an k'a ma ko autorité de la communication damasuma kuma la n'an k'a ma ko aki ale de bɛ Mali kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen ka soba de ye ale ye ale fana nalen filɛ ka n'i sen don dɔnsen na koyi kana ko kana tɔ bɛɛ birisa ɲamini ka a don ɲɔgɔn na sɛbɛnnikɛla ko o siratigɛ la sa a nana ye k'a fɔ ko mun ye maison de la presse ye ale ɲɛmaaba n'o bɛ Banjugu Dante kofɔ ɲɛmaa belebele kɔni a bɔra a ka daden kɔnɔna la teliya la sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ nin kɔrɔfɔ in bɔlen ka bin aki maaw fɛ a kɛra sababu ye a kuma kɔni cayara mun ye kunnafonidilaw fan fɛ kosɛbɛ kunnafonidilaw ma se k'u sigi n'a ye k'a fɔ ko nin kuma in ko a bɛ bɔ aki yɔrɔ ma se k'u sigi n'a ye k'a fɔ ko nin ko in ko a bɛ se ka kɛ sɛbɛnnikɛla ko o yɔrɔnin bɛɛ i b'a ye k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko kunnafoni kɔni a nana cari bɔlɔlɔ sira de fɛ Banjugu Dante nana wuli ka jɔ ani cɛsiri kɛ o yɔrɔnin bɛɛ ka kunnafonidilaw nun k'u fara ɲɔgɔn kan sariya mun n'a talen filɛ nin ye aki bolo ka ɲɛsin mun ye kunnafonidilaw ma sariya mun n'a bɛ tali kɛ k'a fɔ ko mun ye kunnafonidilaw da kana maga mun ye parti politique ka baara foyi la da kana maga politique kuma foyi la Banjugu Dante ani mun ye kunnafonidilaw ka ɲɛma tɔw ɲɛma u y'a yira k'a fɔ ko nin ye fɛn ye an tɛna jɛn n'a ye bi an tɛna jɛn n'a ye sini sɛbɛnnikɛla ko o siratigɛ la sa ko min ye alamisa don n'o bɛnna afrikalo tile 11 ma san 2024 maison de la presse kɔni kɔnɔna la mun ye a kuma a sɛbɛkɔrɔ cayara sɛbɛnnikɛla ko min ye kunnafonidilaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko anw tɛna jɛn n'a ye bi anw tɛna jɛn n'a ye sini aki filɛ ka nin hakilinata mun ta k'a fɔ ko min ye kunnafonidilaw arajo sow ka taa fara mun ye télé sow kan ani mun ye kunnafonidi sɛbɛnw ɲɛma k'u bɛɛ lajɛlen ka politikibaw ka baara k'o jɔ o hakilinata mun ni aki y'a ta mun ye kunnafonidilaw kɔni y'a yira k'a fɔ fɛn don anw tɛna jɛn n'a ye bi anw tɛna jɛn n'a ye sini wa aki k'a dɔn k'a fɔ ko nin hakilinata mun n'a bɔlen filɛ k'a ta nin ye ɲɛma nin hakilinata anw ma sigi n'a ye abada k'a fɔ ko nin bɛ bɔ aki a da kɔnɔ wa mun ye ɲɛma siga t'a la aki bɔlen filɛ ka nin ɲɛma nin hakilinata mun ta nin ye i b'a yira na aki kɔni a ye ɲɛ mun yira anw kunnafonidilaw la a dɔn bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye aki bɔlen filɛ ka nin baara mun kɔni k'a kɛ a k'a dɔn k'a fɔ ko min ye muso fara cɛ kan maa minnu bɛ yen k'olu ye kunnafonidila ye ɲɛma n'i y'a ye k'a fɔ ko min an ye bi sɔrɔ olu de wuli ka jɔ kɔ ye ka cɛsiri k'o kɛ ka jɛ u ni bɛɛ lajɛlen kɔ walasa mun ye kunnafonidilaw bɛ se ka to yen cogo min na ka kunnafoni k'a di kiliniya la ladiriya la ka sɔrɔ degun kɔni ko o m'o sɔrɔ nka aki bɔlen filɛ ka sariya mun ta ni ka ɲɛsin mun ye kunnafonidilaw ma maison de la presse y'a yira k'a fɔ an tɛ jɛn n'a ye bi an tɛ jɛn n'a ye sini wa aki ka nin hakilinata ye an tɛ tugu kɔ bi an tɛ tugu kɔ sini kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ sɛbɛn min na u k'a ma ko arc-en-ciel Bintu Jara ale ka sɛbɛn don i bonya b'a la Boubacar Bintu bɛ fɔ k'a waleɲuman dɔn Boubacar k'a jara Boubacar min ye away k'a dɔn autorité de la communication Boubacar n'o bɛ aki n'o b'o ko fɔ Boubacar away k'a dɔn a ye waleya min kɛ waleya in an bɛ se k'a fɔ hali gouvernement ani jamana marabaaw Boubacar a ma ɲi u ma sabu a bɛ tɔgɔ tiɲɛ las'u ma a bɛ lagosi las'u ma Boubacar kunnafonidilaw ka baara ani gouvernement ni politikimaw ni ɲɔgɔn cɛ o baara Boubacar danfaraba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ se ka kɛ aki bɛ jateminɛ de kɛ maa minnu bɛ yen n'u daw bɛ falakɔnɔdenw tigɛ Boubacar olu bɛ yen
dɔnnen don min kan ka kɛ u k'o kɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen a k'i ka fɛɛrɛ ani dabali kɛ u ka baaraba de kɛ min bɛ se k'a to réseau yɛrɛ u bɛ se k'o contrôler sabu min bɛ awɔ k'a dɔn bɛɛ wulilen don bi vidéoman wo min tɛ vidéoman ye wo min mana téléphone sɔrɔ ka micro pied sɔrɔ ka micro sɔrɔ bɛɛ o kɛra kunnafonidila ye o bɛ t'i sigi ka dɔ kɛ olu baaraw n'o fɛnw caman bɛ yen olu de ka lajɛ k'a to baaraw ka kɛ a kɛcogo ɲuman na n'o tɛ jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bɛɛ b'o dɔn n'a fɔra ko e yɛrɛ ye kumakɛla ye e yɛrɛ ye basigikɛla ye e yɛrɛ ye min kɛla i b'o dɔn un pays en temps de guerre formation ni fɛn minnu kɛra o la e b'o dɔn e bɛ tila tuguni ka wuli k'a fɔ k'i bɛ ko dɔw kɛ yɔrɔ o man ɲi n'i y'o kɛ dɔrɔn hakilina wɛrɛ b'i la o ni hakili kan ka min kɛ o la o b'o kɛ n'o tɛ k'a fɔ ko an k'an da bɔ a ko ninnu bɛɛ lajɛlen na a kuma bɛ caya dɛ a kuma bɛ caya ɲɛma a man ɲi yɛrɛ o a man ɲi o yɛrɛ k'o jateminɛ a man ɲi u k'o miiri a banna n'o tɛ kɛlɛ tɛ o kɛlɛ tɛ woyo tɛ mankan tɛ ɲɔgɔn faamuya dɔrɔn don hali sini mun ye jamana marabagaw yɛrɛ b'a jira k'a fɔ n'i y'a ye transition yi bi sɔrɔ kunnafonidilaw jɔyɔrɔ belebele de b'a la i y'a ye wa donc n'i bɔra k'o ko kɛ k'i b'olu dasiri nin ye datugu de ye ka sparadara ni col force ni i y'a faamuya b'a la u ka col fitinin tɔgɔ min bɛ kɛ ka super glue olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ ka col force fara kan k'an da kule o fana ka gɛlɛn dɛ ala k'an ni sababa bɛn Boubacar Arc-en-Ciel Boubacar awɔ i k'a dɔn AES ale kuma bɛɛ ma nin ye ma nin mɛn si ma labɔli kɛ Boubacar waati min na jamana in awɔ i k'a dɔn a daba wulilen don bɛɛ lajɛlen b'a dɔn waati kelen de la min ye awɔ i k'a dɔn maa dɔ fana bɛ yen gɛlɛya awɔ i k'a dɔn o bɛ ka suuru a da la waati bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw ka premier ministre Choguel Kokala Mayiga Boubacar awɔ i k'a dɔn an bɛ don min na i ko bi a tɔgɔ awɔ i k'a dɔn tariku a bɛna don a kɔnɔ tugun dɛ sabu n'i ye jateminɛ kɛ min ye awɔ i k'a dɔn Choguel ka weleli awɔ député bulon na kɛrɛnkɛrɛnnenya la CNT an b'a wele o cogo in na Boubacar awɔ i k'a dɔn a ka o weleli e ko a tɛna kɛ wa ni ala ka jɛ ye sabu u ye rentrée parlementaire min kɛ avril kalo san 2024 in kɔnɔna na min ye awɔ i k'a dɔn premier ministre ale ka kuma o fɔra kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa min bɛ yen n'o ye Maliki Jaw ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ don na nataw la Boubacar Choguel ko awɔ i k'a dɔn a bɛna interpeller a bɛna wele a ka taa ɲɛfɔli kɛ sabu ni waati laban ninnu kɔnɔna na Boubacar awɔ i k'a dɔn kumaw cayalen don kosɛbɛ min bɛ tali kɛ awɔ i k'a dɔn taji ko o sira fɛ n'o bɛ énergie ko courant ko o sira fɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Boubacar awɔ i k'a dɔn fɛn caman bɛ yen n'o bɛ yɛlɛmali bolow ko fɔ olu kan ka bila baara cogo min awɔ i k'a dɔn olu kɛn bɛ ka retard ta baaraw si tɛ ka kɛ Choguel Kokala Mayiga an bɛ don min na i ko bi Boubacar a bɛ panti kan panti min bɛ yen n'a ma farati jɛngɛ ye min awɔ i k'a dɔn n'a laban a bɛ sɔn ka suuru n'a ye nka o n'a ta bɛɛ Boubacar awɔ i k'a dɔn ko Choguel a bɛna wele CNT ka taa awɔ i k'a dɔn a yɛrɛ ka bilan min bɛ a n'a ka gouvernement u ye min kɛ Boubacar ka taa o défend o bɛ ka kɛ waati la waati min kɔnɔna na a yɛrɛ ka tɔnba min bɛ yen n'o ye M5 RFP Boubacar awɔ i k'a dɔn bilama a kɛn bɛ toto tire nama tire toto o tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ Boubacar gouvernement min bɛ yen n'o ye transition gouvernement o fana awɔ i k'a dɔn rivalité n'o ye awɔ i k'a dɔn a bɛ fɔ cogo di dɛ bɛnbaliya b'a kɔnɔ bɛnbaliya Boubacar awɔ i k'a dɔn fadenya Boubacar o ɲɔgɔn ɲɛ bɛ awɔ i k'a dɔn a kɔnɔ nin waati laban ninnu kɔnɔna na nin waati bɛɛ de kɔnɔna na Choguel a bɛ ka wele a ko nin interpellation min filɛ nin ye a bɛ kɛ awɔ i k'a dɔn ɲininkali dɔw olu bɛ yen olu bɛ sigi yalima awɔ i k'a dɔn Choguel n'a ka gouvernement u bɛna se ka awɔ i k'a dɔn u yɛrɛ bɔ nin ko in da fɛ wa k'a sɔrɔ n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ jamana bɛ taabolo min kɛ i ko bi Boubacar waati bɛɛ lajɛlen mɔgɔw kɔni bɛ weleli la ani ɲini na min bɛ se k'a to kalataw awɔ i k'a dɔn a n'a ɲɔgɔnna caman Boubacar olu bɛ se ka kɛ cogo min a ko an ka jamana in bɛ don min na i ko bi Boubacar maa minnu bɛ yen n'o ye ba ɲumankɛw ye a caman bɛ yen u bɛ fɛ ka na dɛmɛ kɛ a caman bɛ yen u bɛ fɛ ka na baara kɛ nka a caman kɔni bɛ k'a jira k'a fɔ risque de b'a la min ye awɔ i k'a dɔn janto yɛrɛ la ko kɔrɔcogo awɔ i k'a dɔn o ka ɲi a ko nin waleya in de kɔnɔna na min ye awɔ i k'a dɔn CNT ɲɛmaaba n'o bɛ Maliki Jaw ko fɔ a ka discours min fɔ o de ye k'a fɔ awɔ i k'a dɔn an minnu ye jamana kɔnɔdenw ye Boubacar an bɛɛ lajɛlen ka lajɛli kɛ kungelena kelen na an bɛɛ lajɛlen k'an tɛgɛw di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ nka siga tɛ min na AES awɔ i k'a dɔn Arc-en-Ciel kɔnɔ bi min ye awɔ i k'a dɔn chef de gouvernement n'o bɛ Choguel Kokala Mayiga n'o b'o ko fɔ n'a kɛra taafɛ CNT ɲɛkɔrɔla la Boubacar a fɛgɛyalen bɛ taa CNT ɲɛkɔrɔ dɛ maa caman kɔni y'o jira k'a fɔ k'a fɛgɛyalen bɛ taa CNT ɲɛkɔrɔ sabu Choguel waati min dira ma k'a ka se ka baara kɛ parce que b'a y'a fɔ cogo min politikimɔgɔw yan'a ka fɛɛrɛ ani dabali kɛ a yɛrɛ ka tɔndenw don a n'a ɲɔgɔnna caman k'u fara ɲɔgɔn kan Boubacar wasabi a kɛra division ye n'o ye tilan-tilanni a n'a ɲɔgɔnna caman bɛɛ b'i ta fa si t'a dɔn min ye min ye bonya yɛrɛ ti k'o la bilen o kumana Choguel don na nataw la a welelen don min ye awɔ i k'a dɔn CNT ɲɛkɔrɔ a na taa ka taa i ɲɛfɔ AES n'i y'a ka fasiri Arc-en-Ciel an y'a bɔ a kɔnɔ u ka bidon bɔli ni ma bonya Aseba
kɔrɔjan min ye hali bi an bɛ taa teliya la indicateur du renouveau ne bɛ n bolo me bɔ n'a ye teliya la sɛbɛnfura nin y'a bɔ ko 3,992 ye ka bɛn bi tɛnɛndon ma avril kalo tile 15 san 2024 ne ma a bɛɛ na ta wulujugu ka mankanci ye a tɛ dɔgɔjɔ bali dialogue intermalien n'o bɛ sigikafɔ mun ni a bolodalen bɛ nin waati na jamana marabagaw fɛ mali kɔnɔdenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ɲɛma a baaraw ko o daminɛna koyi kɛrɛnkɛrɛnna mun ye kominiw ye ko olu ta baaraw o daminɛna nka fɛn mun kɛ mɛ majɛ ye ko in na a ye mɛn k'a fɔ ko min ye parti politique ba minnu n'olu b'an ka jamana kɔnɔna la ɲɛma ko olu kɔni u ma ye ni sigi in na sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye phase communale ye n'o bɛ dialogue intermalien o kofɔ ɲɛma a baaraw kɔni o daminɛna sibiri don n'o bɛnna avril kalo tile 14 ma san 2024 jamana in komini bɛɛ lajɛlen n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ komini 800 o de bɛ an ka jamana ale kɔnɔna la ɲɛma ko min ye sigikafɔ baara ninnu a kɛra a komini 800 bɛɛ lajɛlen o la ka fɛn mun kɛ mɛ majɛ ye nin waati in na o de bɛ tali kɛ politikimaaw kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu tɛ taa nin sigikafɔ in na sɛbɛnnikɛla ko min ye dialogue intermalien walasa mun ye fɔ ka bɛn o bɛ se ka na jamana kɔnɔdenw yɛrɛ dama ani ɲɔgɔn cɛ ɲɛma mun ye an ka jamana marabaga n'o bɛ colonel Asim Goyita ko fɔ ale de nana wuli ka jɔ k'o kɛ walasa nin baara in bɛ se ka sigi sen kan cogo min na ka accord d'Alger ni ka ale nɔ bila ka accord d'Alger ka a fara ɲɛma kura wɛrɛ o bɛ se ka sigi sen kan cogo min na sigikafɔ kura wɛrɛ o bɛ se ka kɛ cogo min na malidenw yɛrɛ dama o ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko mun ye o sigikafɔ mun n'an ka jamana marabaa y'a laɲini k'a fɔ ko o ka tɛmɛ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ a ye mɛn k'a fɔ ko min ye parti politique caman kɔni bɛ yen bi olu kɛn bɛ ka muruti fari k'o bolo da k'a jira k'a fɔ ko ni sigikafɔ mun n'an ka jamana marabaaw y'a bolo da olu tɛ don yɔrɔ bi u tɛ don a la sini sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye a dialogue intermalien mun na a daminɛna kunun sibiri don mun ye an ka kominiw kɔnɔna la n'i kun y'a jateminɛ k'a lajɛ parti politique ba minnu olu bɛ an ka jamana kɔnɔna la RPM ADEMA PAG ASMA CSP FAR an ka wuli CODEM PARENA yɛlɛma ani UDD ɲɛma ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu sen tɛna ye abada nin dialogue intermalien in na walasa mun ye sigikafɔ minnu bɛ se ka kɛ jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ ko olu sen tɛna ye a la bada sɛbɛnnikɛla ko n'i dun ye ADEMA PAG jateminɛ k'a lajɛ k'a bɛ fanga in kɔni nana ADEMA PAG a bɛ fanga in kɔni nɔfɛ n'o bɛ filancɛla fanga in kɔni kɔ nka nin hakilinata mun n'a talen filɛ nin ye jamana marabagaw bolo ka sɔrɔ k'a mun ye parti politique ka baaraw k'o jɔ a kɛn bɛ sababu ye ka ADEMA PAG fana ka a sɛbɛkɔrɔ tɔrɔ o de kama ADEMA PAG fana y'a jira k'a fɔ ko nin baara mun na a bolodalen filɛ jamana marabagaw bolo n'o bɛ dialogue intermalien ko fɔ ni ma k'olu tɛna taa la bi u tɛna taa a la sini sɛbɛnnikɛla ko o siratigɛ la k'an bɛ se k'a fɔ ko nin ye ADEMA u ni filancɛla fanga marabaw ko nin ye a furu satɔ ye wa ɲininkali to min a sigin bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko o wulikajɔ kelen ko o nana bila sen kan parti mun fana bɛ n'an k'a ma ko convergence pour le développement du Mali n'o ko fɔra a bɛ CODEM ko fɔ Useni Amion Gindo Bulo olu fana y'a jira k'a fɔ ko nin sigikafɔ in olu tɛna taa la bi u tɛna taa a la sini n'o fana bɔra yen n'i ma i bɛna ye k'a fɔ ko min ye parti caman de y'a jira k'a fɔ ko nin sigikafɔ in ko olu tɛna ye a la a ko n'o fana bɔra yen mun ye groupe armé n'o bɛ Bamaci ninnu ko fɔ olu farala jɛkulu min kan n'an k'a ma cadre stratégique permanent olu fana y'a jira k'a fɔ ko olu tɛna ye nin sigikafɔ in na abada maa minnu ye marifa kɔni ta k'a fɔ k'u b'u ka indépendance kɔni k'o ɲini i ma ko olu fana tɛna ye nin sigikafɔ la sɛbɛnnikɛla ko hali n'o y'a sɔrɔ mun ye grand parti politique minnu ma an ka jamana kɔnɔna la ani ka taa fara mun ye mouvement dɔw kan olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu tɛ taa nin na ka yen bɛ k'a fɔ ko mun ye maa dɔw fana ko jɛkulu dɔw bɛ yen olu y'a jira k'a fɔ ko jamana marabaaw ko kumu ɲɛma siga t'a la ko olu bɛ jamana marabaaw kɔ o jɛkulu ninnu na i b'a ye k'a fɔ ko parti min bɛ n'an k'a ma ko IRD ɲɛma ani ka taa fara mun ye M5 RP ale bolofara fila mun bɛ yen nin waati in na Imam Umar Jara ani ka taa fara mun ye docteur Sukali Kokala Mayiga ale ka maaw kan olu bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira k'a fɔ ko sigikafɔ in ko u bɛ taa a la o fana mana bɔ yen mun ye jɛkulu mun bɛ yen n'an k'a ma ko gaca olu fana y'a jira k'a fɔ ko sigikafɔ in siga t'a la ko olu bɛna taa a la sɛbɛnnikɛla ko min ye jamana marabaga kɔni ye nin hakilinata in ta k'a jira k'a fɔ ko min ye accord d'Alger mun n'o tun bɛ anw ni Bamaciw ni ɲɔgɔn cɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko ale sɛbɛnfura a farala k'a fili di la ko min ye malidenw yɛrɛ an ka sigi an ni ɲɔgɔn cɛ an ka marasi k'a batiri an ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya yɔrɔ jumɛn ye an bɛ se ka fura jumɛn k'o sɔrɔ a la dialogue intermalien ko a sigi kun a jɔ o ye sɛbɛnnikɛla ko in kɔni a filɛ bolo min kan bi i ma ko a bɛna gɛlɛya fo k'a fɔ ko a bɛ gɛlɛya nka jamana marabaaw kɔni olu b'u ta kɛ ɲɛta ye wa siga t'a la ko don na nataw la ko mun ye baara kɔni ye n'o ye région taw ye ko u bɛna tɛmɛ n'o ye sɛbɛnnikɛla ko maa minnu filɛ k'a fɔ ko u tɛ na min ye nin dialogue la k'an bɛ se k'a danganiya k'a fɔ ko u bɛna don terrain kɔnɔ terrain taalen wa ɲininkali to min a kɔni sigilen bɛ nin waati na n'o tɛ grand parti politique u kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin sigikafɔ mun na a bolodalen filɛ jamana marabagaw bolo i ma ko olu tɛ yɔrɔ bi u tɛ yɔrɔ sini kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ indicateur du renouveau ale kɔnɔ sɛbɛnnikɛbaa tɛ maa wɛrɛ Seydou Jara i bonya o b'a la Bakari Seydou bɛ fɔ k'a waleɲuman dɔn Bakari k'a ni baara k'a ni
ani cesiri wakari ambe min da limana uklo ka halibi uklo be arajo so min gungana wakari abe nura fm awaikado abo de kofo kala silike ka boko nyuma ni were dala wakari ne ke jurusira 76 33 43 03 wakari usira tigala yani angata ni gafe wakari ambe fuli ani tonu amba shele kala se bada bada awaikado mamadou jara fobuko ka uka bilibili awaikado nashi ani ushula mamadou wakari minya awaikado safne mamadou jara wakari ni wati na awaikado ay ka wulika jonna ka cesuru konna fura min be no fana kembe ka awaikado nyela bobbi ni be bigira nofe be kubili hakidu sabu ali sungolo ngonna na ajabi koni adira wakari abitalike awaikado mamadou ka furdimi fura wa furdum furanya ate furdum dro fura ka boy sigata la de abe kun fura ka nyema ore ka cha konna bana era koni wakari ka fura nga bampeu nyema mamadou nyini hali kunu nye message do la me wakari abi kuma fura inga Ego wakari ki kono na ka Bobugu Mamadou nyo defie na ya teka do mina awaikado ala yere tako wakari ni nyende bali chugula la wakaro de sira tigala Bobugu Mamadou minyi furudi mi fura awaikado ka abo ka bi min bisika to be bisika lafia furudi mi yere damate koyi wakari minyi awaikado infection jugu obe maminu na chebula musobula wakari minyi bada tifoidi onanyo na chama wakari ni ya ta ibisika ta ni mbeka ma apena ta chugodo wa min bisika to ere bisika lafia wana mbe min fiye ngalon bonda korboli te sawa o kuma niye korboli ke na kera mi ne ba do e ba ki tala yi mi fura o temeni ngo wakare ambala kaw ni anvala kaw fan do be wakare luka dingo asebe korogele do nyama ngele meka do shinga jamana ngono ni tara ni ya shifle na bi se ka ke abo fana fiye na tsika ke ebe aombia anyena amanye wakare tino fanyi abana amu de fois ne be klenga ala inde dilingo ala kana ma to da min bitan do ke abana min bella ko shishe ma yelma min bita ma gushi ko kana fo ko ko mai gado ala kan gishi de kuma fo bugu bilibili an dara la di o de ato an ba ka fon fo yi law dambana an goni dalin bala kuma be kan je kada ala ina abana bo karabinye 79 85 85 41 abana 79 85 85 41 ala ka ni sabobe bakaro kuma na saminye fo bugu ma do abifu ka wali mando yusuf ko na te bakari ali kuma mbe yusufu akwanga ta abaikado imam mamudu diko bakari diko akbara diko kuma na tuguni bakari aku abaikado nyeksebli yimmi ali diko bu fo pambara ki pa wa minyi malibanyi bakari abisi kana kono fara koyi akuni je temeleke imam diko abaikado abi algeri abi kalu dama bo aya jira ka fo minyi abaikado mercredi kalu kle kono do san 2024 bakari aya jira ka fo ko abaikado alika sigini malikono bakari ko ni awaikado wati kundagala suruye soba ti meble akode seratigala minye video doy wakaro ko ninjarle do awaikado minye bololo sanfe fa bela jilefe angani bilibili na be imam mamudu digo kufo ni be ba don be na kan ka fo awaikado maminu ngera sobe ka ibrahim bouakar kita ka ka fanga shuru san 2020 gondana wakari imam mamudu digo awaikado ali bala sabu ma chaman be minu gundi minu do boro bokora awati ga be don mene ko be imam mamudu digo ere wakara video mimbo obajira ka fo asebe koro dimine do min yi transition marabo awaikado ulu korobi akoni message ngonnana dine nyamai wakare ayi nyashi akanu bo ni demsenu ma min yi awaikado ka wulika joni chesirke aklina min be minum beka ale redeme wakare awaikado ka nyafolike olui wali bayoro nana ke muyi min yi imam mamudu diko wakare awaikado akoni nyashi mami mapambara gi pa be colonel mudu bokone abu kufo wakare ayi nyashi ma ko so no be security data nyama na bu kufo ayre ka fola mudu bokone awaikado adebi ka fereni da balu beke bisika to tika bisika da aleka jugo ako halibi minye ningo yin awaikado kele mimbe no be ulu ni nywanje wakari ka foko joro kele do wakari kuma te politi kuma do wakari te ako fen fen mimbe mimbe ka ke sawbi kale ni awaikado jabara marabo kari nywana wakari do were te koyi dine yin awaikado o kele odo ako awaikado sekere chama mbe wakari minu awaikado ba ale bolo dine yin jamana ngonna wakari siga foitala na kwa babo akuma bichaya ngambi don mele ko bi minyi awaikado mo hakila ka fo wari kodu mo hakila ka fo ko sanu kodu wari ko te sanu ko te wakari awaikado mindo odone du akode kama maminu be no dimine be ale koro no be ale nofe wakari awaikado amada mine bikoyi
a bɛ ka kɛ gansan tɛ a ko awayika do k'a bulu kunna dɔrɔn ale maamugu tɛ awayika do u jɔyɔrɔ la ale t'u place nɔfɛ bi a t'u place nɔfɛ sini a ko maa minnu bɛ yen n'u hakilila k'a fɔ ko in ye politikiw kɛlɛ de ayi ko cɛ ka jan i ko jɛgɛjala ani baji ale nɔfɛ kɛlɛ min filɛ nin ye Boubacar awayika dɔ wɛrɛ tɛ koyi diinɛ in nɔfɛ ko awayika dɔ o don sabu n'ale ye jateminɛ min kɛ o de ye k'a fɔ jamana in kɔnɔna na anw ka marabaa 100 o 100 n'i y'a jɔ 95 Boubacar a fɛn fɛn filɛ nin ye Boubacar ale yɛrɛ ka fɔlɔ a si tɛ silamɛ ye ala tɔgɔ de b'u da nka Boubacar awayika dɔ k'u tɛ ala yɛrɛ k'a fɔ ala yɛrɛ bɛ yen Boubacar k'u sigalen b'u la jamana in an ka responsable o tɛ marabaw ye wa 100 o 100 a 95 95% awɔ a y'u bɔ silamɛya minɛn kɔnɔ sabu hali ala yɛrɛ k'a fɔ ala yɛrɛ bɛ yen Boubacar k'u sigalen don a la gɛlɛyara dɛ ayiwa kuma do gafe kalan do dɛ ayi t'a to n ka nin kalan ka taa nin ko in ka ca koyi so bɛ ka daga fa dɔ bɛ ka to ayiwa an ka taa a ko maa do minnu yɛrɛ awayika dɔ silamɛya yɛrɛ Boubacar a b'i n'a fɔ n'u y'o mɛn dɔrɔn u ka banajuguw bɛɛ lajɛlen de bɛ wuli Boubacar waati bɛɛ u b'a lajɛ ni silamɛya fɛgɛyara dɔrɔn Boubacar u bɛ fɛɛrɛ ani dabali de kɛ ka silamɛya ka o latunu ka bɔ jamana in kɔnɔna na ni ko de ye nin kuma fɔ dɛ a ko de siratigɛ la n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ awayika dɔ kosɛbɛ a ko nin kɛlɛ min filɛ nin min b'a ale ni awayika dɔ jamana marabaw ni ɲɔgɔn cɛ Boubacar k'a ma daminɛ bi koyi a ko sabu n'i ye jateminɛ kɛ min ye awayika dɔ loi dɔw bɛ yen n'o ye sariya dɔw ye olu votera anw ka jamana in kɔnɔna na i n'a fɔ code de la famille i n'a fɔ awayika dɔ loi min bɛ yen n'a bɛ awayika dɔ olu tigɛ maaw n'o ye cɛ tɛ muso tɛ awayika dɔ olu yamaruya Boubacar min ka d'u ye u k'o kɛ jamana in kɔnɔna na a ko maa wɛrɛw tɛ koyi jamana in den dɔw yɛrɛ de bɛ yen olu de taara o sariyaw nɔfɛ Boubacar ka na n'u ye awayika dɔ k'u vote anw ka jamana in kɔnɔna na a ko maaw de don n'i y'u ye i b'a fɔ ko ayi bɛ misiri tile awayika dɔ i b'o d'u ma nka ala ka n'i ci Boubacar maaw don u tɛ fɛ ka silamɛya yɛrɛ ye u ɲɛna wa ko ale bi kɛlɛ min na Boubacar k'ale ni o maaw de bi ɲɔgɔn na i ko yɛrɛ ka fɔ la a ko awayika dɔ marabaa minnu bɛ yen ko bi Boubacar fɛn caman bɛ yen u t'o kalama dɛ dɔw de y'a dɔn k'a fɔ awayika dɔ an ka bi jamana marabaw fanga ka d'u ye o tuma u nana d'u senkɔrɔ min ka d'u ye awayika dɔ tulola kuma dumanniw Boubacar o bi fɔ a ko taama min kɛra 14 janvier CEDEAO juguyala Boubacar awayika dɔ kɛra cogo min a n'a labɛnna cogo min o dɔnnen don wa a kɛra kun min fana na o dɔnnen don wa o bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen maa min y'o labɛn Boubacar an bɛ don min na i ko bi Boubacar k'o tigilama yɛrɛ k'a bɛ yɛrɛ ɲini na Masirikɛ b'a ko o siga t'o la dɛ k'a bɛ yɛrɛ ɲini na a ko an bɛ don min na i ko bi jamana awayika dɔ a bɛ dingɛ da la koyi a bɛ ɲini ka firipi a ko awayika dɔ u sera ka wuli ka jɔ kɛ ka maliyɛnw fara k'an dilan ka bɛɛ ka taa i sagonada fɛ a ko awayika dɔ Boubacar siga t'a la koyi a ko maa minnu yɛrɛ bɛ fanga la bi Boubacar bɛnbaliya bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ k'o tɛ sekɛrɛ ye maa si bolo bi maa minnu bɛ yen ko ni bɛnbaliya b'u ni ɲɔgɔn cɛ Boubacar k'olu bɛ se ka ta cogo di hakilina ni ɲinifɛn k'o bɛ se ka sabati u bolo cogo di a k'o de siratigɛ la min ye awayika dɔ ninnu minnu filɛ nin ye k'u taara maa dɔw de fara ɲɔgɔn kan maa minnu yɛrɛ ka diɲɛlatigɛ yɛrɛ banna carrière yɛrɛ banna pewu k'olu fara ɲɔgɔn kan k'olu ka na ka baara dɔw kɛ a ko maa minnu bɛ yen minnu ma deli ka fa fiyewu minnu ma deli ka fa koyi u bɛ dumuni kɛ n'a bɛɛ la u kɛlen b'a ko dunukɔrɔ kunkolo masi kibu masi u b'a bɛɛ la wa hali u yɛrɛ ka maa minnu bɛ yen u kabilaw an'u ka awayika dɔ u bɔra minnu na k'u fara ɲɔgɔn kan u dɛsɛlen b'o la ko u kɛn bɛ k'o maaw de wele k'u ka na ka na maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan k'an ka sigi ka fɔ kɛ ko ka kuma a ko a ti ɲɛ dɛ dɔ farala voyage waati kan dɔ farala waati kan a tɛna wa ma fɔ a ko dɔ farala waati kan o kɔni kɔrɔ y'o de ye dɔ farala waati kan baba dɔ farala waati kan fo k'an jatigɛ a ko an dun bɛ nin taabolo de kan dɛ a ko parce que an tɛ tiɲɛ fɔ jamana in kɔnɔna na a ko ten dɛ k'u bɛna kuma caman fɔ ale kan nka ale di ko ale bɛ tiɲɛ fɔ wa siga tɛ min na ale bɛ se ka na Mali la m'a faamuya a ko kuma tɛ a ko nous vivons dans cette situation parce qu'on ne dit pas la vérité dans le pays an bɛ nin taabolo in de kan jamana kɔnɔ wa an ka diɲɛlatigɛ bɛnbɛn nin ma sabu tiɲɛ yɛrɛ tɛ fɔ la jamana in kɔnɔ. Ils vont dire beaucoup sur moi. Ou bien faire un diamant fonga. Mais je dirais la vérité. Et je retournerai bientôt au Mali, a-t-il ajouté. Wakabi si kana Mali la ti me kule de. Bi ko fara kuma kan. Fasiri ke ba yo de sebe. Bientôt. Ah. Bientôt. Ah.
y'a faamuya o kuma na sa min ye awa Imam Mamadou Diko Bouakari ka kuma ka min bɔra sɛbɛnw kɔnɔ Bouakari o ye nin ye nga ye Bouakari fasiri kɔni ye nin sɛbɛn nka ne yɛrɛ Diko ka kuma kan lamɛn koyi ne yɛrɛ mawura sawo sabu ko in kɛnbɛ I b'a fɔ ko maado min jamana in I b'a dɔn jamana hakɛ dɔw bɛ a bɛ ko maado min bɛ furu dɔn jumɛn de t'a dɔn a bɛ fɔ cogo di bamanankan na y'a ye wa parce que problème ye min ye a kɛra baara ye dɛ ko gɛlɛyara ko yɛrɛ kuma dɔ bɔ a da ko ale de y'a fɔ Ibra ko ne de y'i sigi wa ko ne de y'i wuli ka nin maa ninnu sigi bon ça fait donc ale de tun bɛ u sigi ya mais ɲama o fana ye fɛn dɔ ye fɛn ma dogo mɔgɔ la koyi ayi bon Diko y'a fɔ bɛɛ ɲɛna yan k'a fɔ ko mun ye Ba Mukutaru Wane ale de y'a sigi ayo mais y'a fɔ ja fɛn fɛn bi fɔ la cɛ do koyi Ba Mukutaru Wane coup d'état bɛ kɛ waati min na a y'a sɔrɔ Ba Muku bɛ mun ye jamana tɔgɔ bɔlen filɛ kɔnɔ Burukina wa Sénégal le an bɛ se kɛlɛ bɛ kɛra ka sɔrɔ Ba Muku tɛ yan bon min yɛrɛ bi ne tɔɔrɔ sa ko in bɛɛ la o de an kunnafonidilaw de tɛ lafiya sabu waati dɔ bɛ kɛ Diko ka ɲumanw n'o fɔra an b'o fɔ maa tɛ fɛn fɔ mais n'a ye ko dɔw fana kɛ n'olu fana fɔra bon an bɛ burujaw de sira fɛ bon ale yɛrɛ fana b'an di an burujabaw ma koyi sabu a ko k'u bɛ taa wariw de di journaux ma ani radios ma o ka ale burujaw k'ale la gosi bon u b'a di minnu ma n'a sera k'olu tɔgɔw fɔ a bɛ o la bɛɛ bi jɛya o parce que hali anw filɛ ka min fɔ sisan dɔw n'a fɔ ko a ye min fɔ tiɲɛ don koyi u ye wari di ninnu yɛrɛ fana ma u k'a gosi bon anw dun ma gosili kɛ an kɔni hakilila ye min an bɛ k'o de fɔ a banna tardi de an bɛ ka hakilila de di u ɲɛma donc an ka maaba don nka n'an sera Maliko yɔrɔ la ayi ɲɛma bɛɛ ni hakilila don dɛ maa si tɛ jamana sanfɛ parce que diinɛ in ye min ye an bɛ ka jamana yɛrɛ cakɛda baarakɛla responsable ta 100% 95% o bɛɛ bɔ silamɛya minɛ kɔnɔ ɲɛma kuma in ka girin dɛ a ka girin dɛ o de kama ne k'i ma ko dɔ farala tunga jɛnya kan awɔ kɛ k'o bɛɛ b'o kɔnɔ k'o bila o sira dɔ in fɛ bon e yɛrɛ ko e de bɛ nin kɛ tan e de bɛ nin kɛ tan e de bɛ filɛ ni galama don ɲɔgɔn na e de b'a bɔ ɲɔgɔn na denmisɛnninw dun ko ko refondation k'o de banna a banna olu ko k'o de banna pewu o banna dɛ donc n'o de don i tɛ taa misiri kɔnɔ ni yɛlɛmali min kɛra i k'ala minɛ n'o ye mais n'a kɛra kuma camanba ye waati bɛɛ e kelen na se ka diinɛ kɛlɛ kɛ ayiwa a kuma in ka ca koyi kuma in ka ca dɛ wa ne yɛrɛ t'a dɔn min na ale yɛrɛ bɔra nin waati da ka kuma i ma ko i ka na dɔrɔn ni min bɛ kɛ o ka kɛ jamana an ka continuer na basigi don ni tɛ basigi wele o ayi ŋo nin bɛ tɔ ɲaga de nin bɛ tasuma in tɔ ɲaga de ɲɛma bon nin bɛ tasuma in tɔ ɲaga de an ka fɔ ɲɔgɔn ɲɛna nin bɛ tasuma in b'a tɔ ɲaga de bon baba an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ kɔni tun tɛ fɛ ka n da don ko ninnu na n y'o de fɔ n ko an ka diinɛ ko ninnu mais nin bɛ ka se niveau min na nin ye an ka cogo dɔn koyi janto yɛrɛ la kɔrɔ ko ka ɲi dɛ a bɛ ɲɛ o fɛn ni yɛlɛgu la bɛɛ tɛ awɔ i ka dɔn sanu ye dɛ sanu ye dɛ awɔ ala k'a ni sababa bɛn a ka faamuya ala k'a ni sababa bɛn cɛkɔrɔba na awɔ a ye na a ka na a bɛ na an kɔni bɛ mun f'i ɲɛna n'o y'a sɔrɔ waati mun bolodalen kɔni dɔ farala a kan dɔ bɛ fara a kan fura foyi t'a la nali ma bɔ bilen yan nali kuma ninnu bɛɛ kelen kɔ nin kuma ninnu bɛɛ fɔlen kɔfɛ e m'a fɔ n ka tɛna dɛ nka ayiwa simako don maliyɛn tɛ di maliyɛn don maa m'a fɔ k'a kana na koyi cɛkɔrɔba ta ye mali a ka na ɲɛma cɛkɔrɔba ka na n'a nana a bɛ taa ka so wa ayiwa o ko kɔni ɲininkali tun bɛna mun n'i sɔmina ɲɛnamini ma i b'i sigi o de fura duman y'o de ye i b'i sigi fura duman y'o de ye ka taa wa cɛkɔrɔba bugɔko 2 dogodogonin 1 na ɲɛma yɛrɛ nɔ b'a la o kumana a ye fɛɛrɛ kɛ a ka cɛkɔrɔba ka dilanw daraw ni fɛnw ɲini a ka taa d'a ma yan walayi maa kana fɛ ko jama b'a ko a kana kɛ dɛ jamana in bɛ position min na bi ɲɛma ayiwa n kɔni b'o fɔ ye dɛ n bɛna mun f'i ye ayiwa ɲɛma fɛn dɔ de bɛ yen a bɛ n'a fɔ mɔgɔ dɔw de m'o faamu an ka jamana marabaa ninnu maa minnu y'u kɔ da Nations Unies kɔ la ka diɲɛ yɛrɛ tila bɛɛ kɛlɛ ɲɛma olu tɛ siran maa kelen ye dɛ bon i b'a dɔn tuma dɔw bɛ kɛ jiginna a bɛ k'olu yɛrɛ la koyi parce que problème ye min ye on confond vitesse et précipitation anw bɛ ɲinɛ fɛn dɔ de kɔ an bɛ ɲinɛ de k'a fɔ an tɛ démocratie tile la bi dɛ ayi démocratie kɔni tun bɛ yen wa fanga de yɛlɛmana a yɛlɛmana ni mun ye fanga dafirila depuis coup d'état o de kɛra donc o min kɛra fo ka to o marabaaw ka mara bansa u ka olu de b'u ka dicté préparé kɛ démocratie ko kuma in u k'a bila pewu dicté contrôle dicté préparé a préparé don ka na a bɛ kalan kunna wa a b'a sɛbɛn a banna ma ɲɛna donc u y'a préparé olu de b'u ka dicté préparé kan bon n'i ko i t'a ta o daba d'a ma n'i ko k'i ka na n'i yɛrɛ ka dicté ye i na kɛ pitigi maaw ye sa dɛ i bɛ taa jamana kɔ kan ka taa dɔ fɔ ye i bɛ sɔrɔ ka to jamana kɔ kan ye an b'a dabila bara kɔnɔ wala
anda be bara kono ama fe fo de procureur ama foi fo ama kono ni malika nyeta ko ni de be ni ntuena abi do ka ala ka anye ami ala ka anye de ami aha ala ka anye ya rabbi wallahi wala mele nyama sira ta mal biya meta teliyala me ko ka tina dia ene ma funga tina de ngabe nanga akila ka fa na wati na tino wati bon aha jama nyama ale te mi shimi yoro la baro ko jiflente o me nana na dum nana anga choro wabina de aka misirita de aka misirita al badala buku mo do be shimisirita la biu suna akana amma ma boko choro baka na ko akana nyama dala lelo amta kumbe la choro baka très bientôt déjà wala me aka angoni banga kuma num fola anta mali ko kuma ni akila wero wede abana mashi mo warda ma anga fembo aka foka daka dorome kli wala o madama ala ka ni sabo ya rabbi aba bismillah nyama be ta teliela ebe mbolo ba karika do be boni sebenje sebe munnu kama ko nouvelle horizon maman touré maman ne akumambe e ko digo tinadi ibe faganda do kuma la koy ay nyingal du ko mi be kam mi koy la ko ngal kulo bana nam ga frake ka ejisma ka tasmala baba tasma ga nyaka katafe baba ya foma baba ya foma tasma ga nyaka katafe abiga koyo koy ay nyingal do so mi nyingal ay na ko parce que ne be kam mi ko kuma ko ka ali binali très bientôt inflende très bientôt ko taya parce que il faut pas que les gens mo ko kanyina quoi ko fi yelmana koy bi réseau chara malien nyele la de foli kumbe fendo bri anye ko ayo ci agablu o ke mandi bli ko réseau chara ko chara be bora be kalama bi de nyama ika chetara baba ko bonne journée baba tua ko ga ta bi baba nyenda bola angata bismillah nyama so de ma ko mama ni sumbele urgent mama ni tu akumambe ako munya anti terrorisme no be jadi wale kebo kelelu ko fo dugumu be nanga mako koro région de Bajangara o mara o kono sebringala ko an wa chefnin tabaw yo wulika job belebele de ken wati na ko ni ko yoro ko fole nuna ni ka ayoro ka asiba ko sania ite namuna mnangata ay be kam miridi ali bi be ni yoro ina wa ite boni yoro ina o kuma bora i dole mi yoro na boy ay be ka ta fe unyere de bloquer quoi parce que kuma num me chugo me kuma num kay mai mbe siga fo abe ma seba yiro yoro abe ma sebe de abe ma sebe nga nyama mena munfu jamana ngon kono afuko ko la famille ni a dina ko nyama mashiti ka saraka ko la jini jamana mama tule ako munyi an wace finin tabaw no be wulu masri tabaw ko fo nyama yoro mun be nanka makko koro so de Bajangara ko nettoyage ko ni ku ya aparo ko d'abord yoro ko fo le na de sabana ko les forces armées maliennes no be ce finin tabaw ko fo ni wati na ukemme ka wuli ga job belebele ko bla senga dugu mun be nanka makko koro wala samu ye terroriste mun kembe kata sunat ke ko bo maula u bisika terroriste ko ka bankoro o mara o kono wallahi sabana ko seria o ira sorla ka bo mun ye koro ira kon la ka ira ka fo ko ni wati la bayna an wa ce finin tabaw ku ye fali mun da terroriste ko adago shi ko abu ya me ko sebe wa ibi na ye ka fo ku ka terroriste ko basi chamane be ku ka nya da ro chamane kumbe nyama ko apela jelen da kulun tira ninka afile kulun ci sabana ko na manya ka fo ko mun an wa ce finin tabaw yo wuli ka jo ko ke ka tu unne o ma kidal o kono la na akira sababu ye mun an ga ce finin tabaw do ko ni ka kidal ninka amara bi halarbe stratkala akemme ka fo ajeme ka fo ko mi bamanju ko ni ushi ko yere kalen do jamana en fando la kerengara dina muy région de Bajangara o mara o kono kerengara ko muy Bajangara ko yokule kambo abeni ngana wati jambo kerengara muy koro ka fana o yokule kan ka shi ko bo ayira ka fo ko mi jatika wale ke bo kemme ka suna ka tika ka bo ummi nyala kerengara ko o stratkala laibi na ka fo ko anga chefnin tabaw o lute pressé o tetado o tadondoni yema una na wulika jo ko bla senga kibara ayira ka fo ko keleke panguru munno oluba ambulu ni wati la bayna ko dwa kun jante mani na kuye kaba ko kala maka muy koro anala mini bala jele na koy toro de simunun kembe kata gelata ninga maw ku segere koro ira akonna la anuka nyaga dawro de be koro alamini na nyama anya bela jele nga se tout c'est fini c'est bani ngala ko akuni ya titemna kala de anga jefni tabo do buka wulika joko ken wati na katuru su ko ninku unyini ako toro su munun yira ni yoro ko fulina nobo koro ko fo nyama ku fola de gola ka wulugo ga ni ye gola wuli sigata la ibadon ka fo gola
kɔni i b'a wuli ga i tɛ bɔ a la o sabu kɛ kɛlɛkɛ pankuru minnu olu b'an bolo sanfɛla o sɔnsɔnni ka tila ka dugumala fana sɔnsɔn sɛbɛnnikɛla ko k'a kɛra sababu ye komi jatigɛwalekɛbaw kɔni tɛ yɔrɔ foyi kɔni ko o ma sɔrɔ la koro o mara o kɔnɔ an y'u caman kɛ c'est tout c'est fini Mamadu Ture a ko min ye an ka état major général des armées a ko k'a bɛ malidenw kɔni k'u ladɔnniya ka diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen k'u ladɔnniya ka yira k'a fɔ ko dugu min bɛ n'an k'a ma ko koro a n'a lamini nin waati na a ka ja fo ka taa bila min ye Seware la a ɲɛ mɛ k'a fɔ ko min an ka cɛfini tabaw kɛ bɛ ka nettoyage baara yɛrɛ k'a dabɔ nin yɔrɔ kofɔli na sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ hali ni waati tɛmɛnenw na dɔgɔkun jan tɛmɛnen na a yira k'a fɔ ko min ye katakatanin dɔ kɔni o kun falen don tɛntɛn mun ye taji ani dabolofɛnw na wa a kun bɛna taa di jatigɛwalekɛbaw de ma koyi an ka cɛfini tabaw ye tɛgɛ ta ka da o katakatani ani sansi ani dabolofɛn minnu o kun bɛ o katakatani o kun bɛ a kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko i bɛna ye k'a fɔ ko an ka gurupu an ka wolomasiri tabaw ka gurupu wɛrɛ bɛ nin waati na wulikajɔ la Douentza o mara o kɔnɔ o wulikajɔ o kɛra sababu ye min ye ka terroriste caman de fana k'o ningɛnɛ k'o karaba nin waati laban in na mun ye Douentza o mara o kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko min ye an ka chef d'état major général des armées a kɔni y'a yira k'a fɔ ko a bɛ foli ani tɔnni ta ka ɲɛsin mun ye maliden minnu bɛ nin waati na kɛlɛkɛyɔrɔ la n'o bɛ an ka cɛfini tabaw ko fɔ mun kɛn bɛ ka nin waati na ka gɛlɛya k'a wuli ka bɔ anw kan état major ko k'a bɛ foli kɔni ta n'u k'u sɛgɛrɛ ka tila k'a ɲini u fɛ u ye baara mun k'a dabɔ nin ye n'o bɛ nettoyage k'o kɔfɛ ka koro bɛɛ lajɛlen k'a saniya ka terroriste ko yɛrɛ ba région de Bajangara o mara kɔnɔna la ko foli ko a bɛ taa ka cɛfini tabaw k'u sɛgɛrɛ téléphone filɛ nin an y'a sɛbɛn ka bɔ nouvelle horizon ale kɔnɔna la Mamadu Ture ale ka sɛbɛn don i bonya o b'a la Bakari arajo ye Nura FM 94 Bakari Tomi murumuru 5 Bakari y'o de fɔ maaw bɛ ka message ci Fɔbugu Madu ka furudimi fura Bakari ko a bi sɔrɔ yan wa siga t'a la ni nana Nura FM la furudimi fura Bakari a bi sɔrɔ typhoïde fo ka taa se infection jugu ma Bakari ni Ala sɔnna ma a bɛɛ bi sɔrɔ Nura FM na an filɛ nin ye Jalakɔrɔji kɛrɛnkɛrɛnnenya la awa i ka dɔn ko ɲuman ni wɛrɛ da ni nana i b'an sɔrɔ yan a fɔ dɔrɔn Fɔbugu Mamadu ka fura a banna Fɔbugu Madu i k'o ka fura dɔrɔn Bakari ma a bi sɔrɔ min b'a d'i ma n'i y'a ta ko kelen kɛ ɲɛma e b'a di fɔ tɔw ɲɛ 79 85 85 41 ami Bakari an bi taa Jibril Keta ale ka fasiri o b'an bolo kɔrɔ Bakari Jibril kuma bɛ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an ko a ma ko nouvelle horizon Jibril Keta a ko awa i k'a dɔn nin ye awa i k'a dɔn maa dɔ ye min kɔni kɛra sababu ye k'a yɛrɛ bɔnɛ a yɛrɛ nin na Bakari Mokhtar Toure Bakari k'a dɔn k'a fɔ an bɛ don min ko bi a taar'i yɛrɛ fili Bajoliba ji la Bakari k'a yɛrɛ bɔnɛ a nin na a ko awa i k'a dɔn min ye awa heure 14 14 heures Bakari min ye awa wulikajɔ kɛbaw minnu kɔni tun bɛ ka kɛ sababu ye ka nin ɲini Bakari u y'o de kɛ yalisa ka se ka nin cɛ in ye min taara yɛrɛ fili Pɔnfadi ji la jumadon kalo tile 12 san 2024 Bakari min ye awa maa minnu tun bɛ bada la ani minnu tun bɛ pɔn yɛrɛ sanfɛ Bakari u dabali banna jumadon kalo tile 12 tɛmɛnen Bakari awa i k'a dɔn u ye nin cɛ in de a nana ka moto Jakarta a nan'o jɔ deuxième pont awa i k'a dɔn o sanfɛ kunnafoni sira fɛ a jirala k'a fɔ min ye awa i k'a dɔn nin cɛ in kelen ka nin kɛ 21 heures waati don Bakari mɔɔw kɔni dabali banna a jirala k'a fɔ min ye awa i k'a dɔn ja agent de sécurité n'o bɛ lakanabaa dɔ kofɔ ani awa i k'a dɔn sɔrɔsiya u ti kelen ye Bakari a na kɛ poitalaba dɔ a na kɛ o ye Mokhtar Toure Bakari awa i k'a dɔn ale ye Ala minɛ ka moto de jɔ ka ti fili awa i k'a dɔn ji la a yira k'a fɔ min ye awa gendarmerie mɔɔw ani maa minnu bɛ yen minnu ɲɛsinnen bɛ anw ka Bajoliba kɔlɔsili n'a ɲɔgɔnna caman ma ani commissariat de police min bɛ Torokɔrɔbugu Bakari olu kɔni ye wulikajɔ kɛ ka wuli awa i k'a dɔn nin ko ɲɛnabɔ 4e arrondissement a bɛɛ lajɛlen kɔni ye awa i k'a dɔn sɛnsɛn min bɛ se ka to nin bɛ se ka dɔn a yɛlɛma a bɛ se ka ye maa min don Bakari awa i k'a dɔn dabaliba yɔrɔ nana kɛ mun ye min ye awa i k'a dɔn dugusajɛ o de la min ye awa i k'a dɔn nin cɛ in a kɔni su o nana ye bozo dɔw fɛ awa i ka mɔnikɛla dɔw sotiba awa i k'a dɔn olu nana ka na cɛ in ka na su ye Bakari cɛ su yelen a nana ye k'a fɔ maa wɛrɛ tɛ koyi Mokhtar Toure de don awa i k'a dɔn n'a ma ɲɛ k'a fɔ a dɔnna a somɔgɔw dɔnnen don o kuma Mokhtar Toure a dira a somɔgɔw ma Bakari su dilen somɔgɔw ma Mokhtar Toure yɛrɛ a bɛ san 40 ma gɛn yalima san 40 n'a kunkan fɛ Bakari a b'o de la a furulen don min ye denmisɛnnin 3 bɔɲɔgɔn den 3 bɔɲɔgɔn Bakari o b'a bolo k'a yɛrɛ bɛ bɔ yɔrɔ min k'o ye sogonikɔ ye Bakari a somɔgɔw awa i k'a dɔn olu kɔni y'a ka sogoɲɛ bɛɛ lajɛlen u y'o kɛ awa i k'a dɔn sibiridon kalo tile 13 min ye awa i k'a dɔn san 2024 16 heures waati Basirikɛba y'a jira o de la k'a fɔ min ye polisi minnu bɛ yen n'olu bɛ Torokɔrɔbugu Bakari olu kɔni ye wulikajɔ ni cɛsiriw bɛɛ lajɛlen boloda sa ka enquêtes dabɔ siga tɛ min na a kɔni kɛra sababu de k'a yɛrɛ fa o kɔni o dɔnnen don nka a tɔw kɛra lajɛlen bɛ na lajɛ i ɲɛma jɔlen na jɔnni don a y'a yɛrɛ fa mun na mun de nana ni nin sababu ye Bakari o bɛɛ lajɛlen bɛ fɛsɛfɛsɛ enquêtekɛlaw fɛ ni ka se ka a dɔn ka bu ni kolo bɔ ɲɔgɔn na Jibril Keta nin y'a ka fasiri ye Bakari nouvelle horizon ka bidon bɔli
ibu nyabala nyama bonya asheba koro jaranye ali bi nyama ni yero na ambe wole ko bla ka ni simi malidem bela dilema nyama dusuka shi mana bonya tugo ami mana juga tugo ka banyola ka ti reflejira o ta furai aywa tiebe tien la rafana bi tien bulu bismillah amano kone sigatala ma dugo ke ala ka kunyo no ya nyama indi ka tadiro no fone ba sama ka gerena igrate dumbiya akumalendo ako mali ane senegali danjela ayemme ka foko shinwa mununu ka bara nesno ka sanu ka salo ka bo bajila kerenga na fle faleme nyama ku ka minen chama ne ko abela dele ajenina no be shinwa ko minen ko fo sebenga ko ni wati na ibina ka foko mu shinwa kemme ka wuli ka jodo ko bla senga unya ka lemme ka ke fle faleme o ka fle faleme ni ya chitemna kala je alebe mali ane senegali danje ula sebenga ko afando ko ni obe senegali fe wa afando ko ni obe mali fe kerenga ni la angoro mumbe nanka mako kenyeba ayeme ka foko mi shinwo ko ni unya kale meke kaga ni yoro ko fele ngam wati mno kompi uka para ne sindo dora manyema ka sanu ka asalo ka bojila baje mumbe nanka mako fleve faleme be sanu ne ka asama ka bola sanu boto mumbe nanka mako dragi nima ubo obara du kuke akera so bi ninga gele chama ne kula semu malide munu obe ni yoro ko fele na senegal ka munu fena no be ni yoro ko fele na shinwo ka ni bara ngera so bi ka gele chama ka alla suma usabke jinyu ma ere o to soroka mimble nyema ka senema ka senegal yoro o bela jilen kembe gelaye alo srat kala bina ka ko mi sibri do no bena afrika lo kleta ani sabama san 2024 nyema ko mi kata banani ko o te mana shinwo ni senegal ko do chegoyi amanya mungo ko agero yo ko mi shinwo u ka sonu bo manji munun we obe ko sonu bo manji munun ka sonu ka sabaka bo jila nyema ko abela jilen kera c'est tout c'est fini wa abela jilen ko ajinna sebenga ko ni ya titemina kala te munye ni gela bele ni ko ina ko shinwo ba ni bara muni ka te anga jamana kono kata sanu kata sama ka bo jila nanga mako drage atembe gela bele nyema ko ali ni wati la bayina ibai ka ko unyeshino lo yoro mu fana ma obesilenge ko fo selenge ni duya titemina kala te ango kuran bu chama obesilenge imara kono la nyema nu nana o jifene kana nyami kano jifene ni ngana achien nyema ko abe ke gela fene ali ka nyashi mali anga kurongoma ora sirat kala mu fatrika ba igra dumia akwa me wati la mu jamana maraba ko ngawuli ku jorola sino wabuka ni bara munu go ke anwa jamana la sada tu bulo seban fura jelen fo tu ubulo ko mali de mese kata nga shin du golo o sanfe wa ore kama ko mi anga jamana maraba go ka mi shiduku ka amina ati mi shiduku mina tilela nyama yona akake bara no be ni bara muna ku ka tika taka do ko tilela ni bara mese ka bantu kumna anga jamana ko so ka keme gele bi nyama kenya ba mara ko na la ka keme gele bilibili na fon plani indicateur du nouveau oluka fatri do igra dumia ale asbe bunya wala wakar ka fulinta nita kala si halibi minya ali bokar haidara ba ma kula labi ka shirfuke wakari amba fo ka wali mando do burange na dongo binywana wakari awai ka do sandan falige ni ma falikame wakari ina sira fara chama ino do minya labi ka shirfuke amba fo ka wali mando wakari ni wati numbe mo hakili jigi fen jamana gausu kalulu berte